mina kuma kelen fi wallahi minnu bɛ ka fi ko dɔnniya tɛ tiɲɛ wallahi dɔnniya ye tiɲɛ mais a hakili bɛ min na o tɛ tiɲɛ mina nin ye ne ye cɛkɔrɔba dɔ ye a bɛ Facebook kan a bɛ ka ala tɔgɔ dɔ ba kelen fɔ a ko wallahi billahi ni ala tɔgɔ ye ba kelen kɛ yan dugu ka jɛ n'i ma wari sɔrɔ i ka tigɛ a la ne sigi ka yɛlɛ cɛkɔrɔba e b'a dɔn e ni ne tɛ dugu kelen cɛkɔrɔba kun t'a la koyi hali ne tun kɛra dugu la ka ne bɛ dasi komi kabako e bɛ t'i sigi ko n'i ye nin ba kelen kɛ ko ni dugu jɛra k'a sɔrɔ i ma wari sɔrɔ ko i k'a kɛ tan mo kɔrɔ ye wari dɔn kɔni wari kalite jumɛn an bɛ k'an si kɛ ka wari min ɲini an tɛ k'a sɔrɔ i bɛ taa ko i ka kɔlɔsi ba kelen kɛ wala ko k'i bɛ wari sɔrɔ Sagi tiɲɛ tɛ n bɛna n'i ye dɔ ye n wele don ko telefɔni na ko Ayatullah a ko wallahi billahi a ko karamɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ a ko nka n kali na alikuranɛ na n ye kuma min da n ma deli k'a mɛn dɔnnikɛla da fɔ ne ko mun na a ko k'i ko an karamɔgɔ Sharifu Usman Madani Haidara ko a ye dalilu dɔ di ko 313 ya Muhaiminu ko ne ko k'a ti kɛ ko ale ma deli ka nin mɛn parce que ko ne explication min d'a kan k'u bɛ fayida di la don o don k'u de tɛ nin di a kan k'u bɛ sin ka fayida bila ten ko n'i y'a ta k'a kɛ ko nin bɛ kɛ e ma kisa min k'a kan e ko k'a bɛ kɛ ka n'i yɛrɛ nɛgɛ ka n'i yɛrɛ nɛgɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye sɛnɛ kɛ ka tɛmɛ min kan i na sɔrɔ kɛ ka tɛmɛ o kan e ka foro ben dɔrɔn ka ɲɔkisɛ bila bin na n'i y'a bin ka ɲɔkisɛ k'a siɲɛ k'an gɛrɛ don a kɔrɔ ka fɛnw kɛ e y'a bila bin na dɔrɔn k'e y'a dan nin fɛnɛ y'a bila bin na k'a dan ka tila k'a siɲɛ e ko k'a ka sɔrɔ ka kɛ kelen o mana e ka n yɛrɛ nɛgɛ haramu dunna hululu dunna namaratɔ nafigi fana don o don e bɛ bari la don o don e bɛ boîte la don o don fiɲɛ ye nin fa n yɛrɛ ye nin dɔmɔ mɛsiya don na kirisitaniya don na bima don a ba tan dɔ e y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o faralen ɲɔgɔn kan k'e bɛna dugu jɛlen k'e bɛna fayida kelen kɛ dɔrɔn k'o k'e mago ɲɛ e ala ko faamuya jumɛn ye a bɛna fɔ est ce que kojugu maa bali dugɔminɛ na kojugu tɛ maa bali dugɔminɛ na ni maa min y'a baara bɛn kojugu ma ala bɛ kojugu ɲɛ i bolo ka taa awɔ n'i baara bɛn kojugu ma ala bɛ kojugu ɲɛ i bolo ka taa n'i baara bɛn koɲuman ma ala bɛ koɲuman ɲɛ i bolo parce que koɲuman ni kojugu a bɛɛ ye jɛnda ye a banna mais k'a fɔ de k'i sago bɛɛ lajɛlen kɛ ko i mago nana jɔ dalilu la k'i b'a kɛ nkalon don o la n'a bɛ wurudi ninnu na a k'a dɔn wurudi ninnu kunfɛ ko tɛ n'i y'a fɔ ala ye hakika la ala b'a kɛ n'i y'a fɔ ala ye hakika la ala b'a kɛ mais n'i y'i yɛrɛ nɛgɛ ko dɔw b'a fɔ ten n ko dɔn ko dɔ bɛ k'o fɔ yen k'ale bɛ si ka nafila seli ne hakili k'e ka nafila seli de bɛna wari d'i ma a bɛ ka nafila seli cogo min na o tɛ wari nafila ye koyi wari nafila bɛ yen garisɛgɛ bɛ sɔrɔ cogo min na o nafila bɛ yen ani n bɛ ka alijinɛ ɲini olu tɛ kelen ye ala ka mamadu a tun lamɛn n'i bɛ alijinɛ ɲini e k'a lamɛn bani i b'a fɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdar lazim i bɛ ka alijinɛ ɲini mais n'i bɛ ka wari ɲini n'i bɛ ka nafolo ɲini n'i bɛ ka diɲɛ ɲini a dawulɛ i b'a fɔ ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliqa i b'i jɔ yen wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi olu to yen f'i k'a dɔn n bɛ ka diɲɛ ɲini ani n bɛ ka lahara ɲini kelen tɛ mais n'i ye diɲɛ ɲuman sɔrɔ a bɛ se ka lahara d'i ma a kana k'i kɔnɔ k'i bɛ wuli dugu tilaman fɛ su 3 heures du matin k'i ka nafila seli k'i da k'o de bɛna wari d'i ma nkalon don dɛ fo n'a y'a sɔrɔ i bɛ sigiri dɔn ayi n'i tɛ sigiri dɔn i tɛ foyi sɔrɔ i b'a fɔ k'a bɛ dɔ fara i ka gɛlɛya kan n'i bɛ cogo dɔ i bɛ bɔ ala ko la n'i ye garisɛgɛ ko ni ala ko da ɲɔgɔn kɔrɔ i bɛ farida seli dabila farida ninnu bɛ selili min kan a bɛ selili de ko i bɛ don alijinɛ na i bɛ don tɔrɔika minnu na cɛ ninnu ka seko n'a ma tiɲɛ fɔ an ye ten de an bɛ wurudi in kan n'i ka tijaniya wurudi minɛ kun ye wari ko ye bɔ a la i tɛ wari sɔrɔ i ka kadiriya wurudi n'a minɛ kun ye wari ye bɔ a la i tɛ wari sɔrɔ ayi tiɲɛ tɛ n'i bɛ wari sɔrɔ i bɛ taa wari sigiri la mɔgɔ dɔ bɛ se kadiriya wurudi ma walima mɔgɔ dɔ bɛ tijaniya wurudi d'i ma a tɛ sigiri dɔn ne ka ala dɔn n ka alakira kanu n ka diinɛ baara Sharifu Usman Madani Haidara hafizallahu ala k'a na kɔlɔsi mais n bɛ ka sigiri min kɛ a ma diya koyi ayi a ma diya dɛ nka n ka se ka sigiri baara ni jogo ɲuman ye sariya sira kan a y'o de di yan i y'a faamu wa ni mɔgɔ min tugura Haidara la k'i ka fɛn sɔrɔ ni fɛn sɔrɔ n'i taara o sira fɛ n ka fɛn sɔrɔ nka a kana k'i kɔnɔ ko Haidara nɔfɛ tugu ko de bɛ n'i kɛ waritigi n'o jigin n'i kɔnɔ bɔ a la a tɛna k'a ye dɛ ayi
ya fa adama de fen soro cogo de be ni taro sira fe be fen soro cogo ni mata sira fe te fo soro ya fa ola fi ka don e bina ala wele kuma mina zikiru ibina minge namba fa zikiru nango zikiru zikiru dala ka dongli da o kote de na faro nango zikiru nkame wurdi de ma wurdi ni de koloshi ki sate kemewa ni e bisa babala to jole voilà o bi wolofla ne sigi blen yoro mina wallahi qur'ana fle ala e gino dinema ngalena alala ne te keme dafa ne be bi wolofla nge ne mo go be mina yani fitriche walma yani safoche ala ba fa ko ayatul zora abike oho afole do yego me ka dana yani ka famu ani ka chesiri o de masama alam na shiraha alam na shiraha bi wolofla ala Allah akbar wala safa quoi ni alam na shiraha do ala ka mamado ma fo la jarabi me ti sira dama de la bli abana nlame ba billahi ni to karangalay ne bina alam na shiraha fo ka sumaya ya nyini fe ka ala kama ka ala kira kama ka sayyidina muhammad kama alam na shiraha durusi ni lame ba nya nyini fe ka ala kama ka ala kira kama sayyidina muhammad de kuduku ka qur'ane kama ka alam na shiraha ka asma ka durusi atula durusi sa ay ma durusi ya arab kan de durusi ne bina dima ya arab kan de durusi mina fi ngete e min go sida madrasa karam go do sigli baba ha dur sile tambela ha olu kwani ha karam ko imana do sira fe ni asira ko ne be ma to lugo ya ma ba dur sile tambela ha ko ne kuma ngande ka dur sile mawo mina ni dur sile de sisa e be ka dur sile ka sele o e be ka sele de ngai te sigri do ay fulay be alam na sharaha sigri do ala adil ma ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam nga video mi mla la kungo nyaaye do ya sebe ko ñu bandi quoi parce que ntara farotini wari donc dara Mamadou Janza nana mata wardi dora ala bitikanina wallahi billahi tallahi ngalina alqur'ana nana mata wardi chema ala bitikanina ni cheko ne fasada jama chera ko ayatulay donda bota do ne fasada aka donc dala minge aya fa ko ayatulay aya fo doron ne ma wuli ma shi sona dan hadra fone kemana boka dama mais ni chede ko chema ko na dongli da uye che weledi na dongli da ala kirala ani shirfu la anga hidiya nyini kadi shirfu ma shirfu kedo be kenana uya fota o sisa na me konyo yoro la mo bi faroti olula chena na ga la ilaha damina me do nga basi kono abe nga video labando ne wulila ala kira de kama ala kira kama kata wanani ka be fale ka keta na fo jeli kono yoro ba ke ku jelula tugumina ka be dama kana zigi ne sigile fle ne bolo fle qur'ana ka wallahi billahi tallahi ne bora ino 17h yani ka 23h ma do wabi woro ne wanani de di ala kira kama ne be ka dimi ma billahi tallahi ne adi ala kira kama mene wanani de di 17h yani minuti do wabi woro ne ma ya arabe karamoke ni yake alay ala baki mais ni yake ala kira kama mais kama yorondo de bi dana ya yorodo de bi abi fo ma ko tikenga karamoke ni tikenga tila dalula tike ika sufe nafla ni ko aka magunye ni ko ka war soro ni ko ka bo singena ni tikenga tila fo mba ke nyere ba ke iti fo soro mais ni tikenga nani na bi bo ibi do erezola ni do na erezola donc atoka di nye fe do tikito ka bi donc dara do be wa ko general baloji be ga ka yoro ni fe tike ka ko ka ali sigile zawiya kono ko ali nabila isa anyena o de ka ba ko ya kwa o ka ali isa anyena ni be ko ka ba ko ya bi ko bla bla ça fait do bo le saptaji do bo le chete chedo abben qur'ana ce wallahi billahi isa tere hal nabila nuhu o min tlete me ngam mena isa abiye kodi ni bi ala weleda e bi ne ngodu bi ko sigata ne chalaw oui ngalondo astaghfirullah alami ya fadeli ne sendo ke nyen namara daga nyeso bi do e de ya fa masal astaghfirullah alami ya fadeli do ngam ko nyorena ambe sajala ko mamina an kan muso do be nyin tege ciwo tege ay mana kan fo astaghfirullah e ala ne nana wari nyin yorla wari kunde ne kungoy unana ne bla
haram bara dɔ la yan ne fa t'a dɔn n ba t'a dɔn nka ala ne ye wari ci olu ma ala e yɛrɛ dun b'a dɔn wari in ye haram wari nka ala ne tubira ka bɔ ala bi n ye baara wɛrɛ sɔrɔ astagfirullah ala ne ye kɔgɔji tigɛ ne selen yan nɔ min kɛ ne ma se n yɛrɛ la n famana muso ma satana nana don na delila ka se muso dɔ ma nka ala ne nimisara o la bi dɛ ala ne nimisara ne tubira ne seginna kɔ astagfirullah astagfirullah ala ne nana to suguba kɔnɔ an nana suguba kɔnɔ min kɛ ko ni maa ma affaire kɛ k'i ti wari sɔrɔ u nana ne kun sɔrɔ marché dɔ la ala marché kun ye haramu ye mais ala e b'a dɔn bi a nimisa bɛ ne dusukun na ala e b'a dɔn bi ne bɔra la ala e b'a dɔn bi ne bɛ kan halala ɲini astagfirullah ala n y'a ɲini fɛ ka yafa ma ala ne yafara maa min ma ala i b'o garisɛgɛ fɔ ni ala ne yafara maa min ma ala i b'o sutura ala i ka yafa ne ma astagfirullah ala don dɔ la ne ye n fa dala minɛ ala don dɔ la ne ye n fa sɔsɔ a dun fɔra ko dangaden tɛ foyi ye ala don dɔ la a dɔ y'a sɔrɔ ne dusu bɔlen don satana sera n na ala ne bɛ yafa deli koyi ala e kana da ɲɛ masako la astagfirullah ala don dɔ la ne ni karisa kɛra ɲɔgɔn na tiɲɛ yɛrɛ la ne b'a dɔn ne jokun t'a la nka jama ɲɛna ne ye yɛrɛ yira kɛ ne ye tɔgɔ ɲini kɛ astagfirullah ani astagfirullah sabu tu dɛrɛ fɔ n'i bɛ tarika la astagfirullah kɛmɛ fila su ni tile kɔnɔ dɔgɔkun kɔnɔ 1000 ani dɔɔni kalo kɔnɔ o bɛ 6000 ma san kɔnɔ o bɛ taa bɛn 70,000 ma n'i ye 70,000 kɛ i kisira ka bɔ jahanama na o de ye tiɲɛ ye nin kuma ninnu tɛ tiɲɛ ye koyi a y'a astagfirullah kɛ cogo di a ye la ilaha illallah kɛ cogo di la ilaha illallah tigi wɛrɛ tɛ ne fana kɛra ala ye kanba tɛ ne tigi ye bɔrɛjan tɛ ne tigi ye nangoloko tɛ ne tigi ye jaba tɛ ne tigi ye foyi tɛ ne tigi ye e de ye su da e de ye tile da e de ye san da e de ye dugu da ne joli bɛ ka boli joli bɛ ne farikolo la ji b'a la sɛmɛ b'a la kolo b'a la fasa b'a la nunji bɛ yen daji bɛ yen ɲɛji bɛ yen nin bɛɛ bɛ farikolo kelen na masa min bɛ nin bɛɛ tɛmɛ n dɛmɛ ɲɔgɔn na ni n donna funtɛni na wɔsiji bɛ bɔ ani joli tɛ bɔ ni n kasira ɲɛji bɛ bɔ ani joli tɛ bɔ ni mura ye minɛ nunji bɔ ani joli tɛ bɔ k'a sɔrɔ n'i ye yan tigɛ i ti ji ye i ti foyi ye joli bɛ bɔ masa min b'o bɛɛ lajɛlen kɛ ala tigi wɛrɛ t'anw na n'o masa tɛ o de ye la ilaha illallah gara ka kɛ o tɛ sa o tɛ n ko ala dɔn arifu aw fɔ olu ma ko arifu i bɛ se nin yɔrɔ la tuma min na bilahi a b'a sɔrɔ fɛnw tununi la e kɔni ɲɛ bɛ fɛnw na e ɲɛ bɛ fɛnw na o de la ko a tɔgɔ di ko cɛ ko a ye nabila isa ye ko bonya n'u ma minnu ɲɛ bɛ ne ayatollah sigilen la nin waati in na u sigilen u bɛ faransi u bɛ ka ne lajɛ u bɛ ameriki u bɛ ka ne lajɛ u bɛ azi u bɛ ka ne lajɛ mais i b'u n'u ɲininka u b'a fɔ k'u ɲɛ bɛ jeni na ayatollah ye e k'i ka telefɔni ci ta ni ye ayatollah ye dɔ ka dɔnni kama e ɲɛ bɛ ne na a ko ha a ja bɛ kuma mamadu ne ja filɛ ne kɔfɛ nin ye lumière ye k'a jɔ e ka kuma ja n'a kuma ni fɛ e y'a man kan mɛn mais ninnu dun ne bɛ ja dɔ kuma k'a la yen fɛ ja dɔnni bɛ yen a kana yɛrɛ nɛgɛ dɔnni bɛ yen n t'a dɔn ye tiɲɛ ye nka a ma wɛrɛ t'a dɔn o ye halaki ala k'an bɛ sɔn a ma o tuma na n'i bɛ ala wele i ka sufɛ nafilaw la n'i bɛ ala wele sɔgɔma nafilaw la n'i bɛ ala wele kuranɛ kalanw na o de kɔsɔn i m'a ye ko kuranɛ kalan minnu bɛ yan bamakɔ yan laada kuranɛ kalan ninnu a b'u danga de la ilaha illallah wallahi suma wallahi balimakɛ n bɛ kuma i fɛ ayatollah bɛ kuma i fɛ wallahi hakili t'i yɛrɛ la i ɲɛ bɛ kuranɛ kalan bakilina bamakɔ yan a to yen kana sɔn k'a kɛ wallahi suma wallahi kuranɛ kalan bakilina bamakɔ yan a bɛɛ ye nkalon ye talahi u ma kuranɛ dɔn i y'a faamu u ma kuranɛ dɔn u ye safi an ka taa yaasi kalan na a ka so kura dayɛlɛ la an ka taa kuranɛ kalan a ka so kura dayɛlɛ la walima fa fatura ayiwa bɔn ne bɔra tunga na bɔn n'a sɔrɔ levier fatura n'a ma ka san yɛlɛma saraka bɔ kɛ aw mɔgɔ joli joli don n'a nana san yɛlɛma saraka bɔ kɛ a taara aw ko k'u y'a bon a ka ca a caman awɔ u y'u sogolo ka na ka bɔ tunga fɛ k'u bɛ taa saraka bɔ k'u ka dugu la u taara min ka foyi ɲɛma sɔrɔ a bɛna fɔ sa ko mɔgɔ y'a bon mɔgɔ m'a bon dɛ ani karamɔgɔ ninnu de ye ɲɔgɔn bon a ye minnu wele k'u ka taa kuranɛ kalan an n'olu de ye ɲɔgɔn bon awɔ olu y'a bon ni kuranɛ ye parce que olu nana kuranɛ min kalan u t'a kuranɛ dɔn u ye arabukan kalan ka taa kuranɛ ko a to a kɛ de u ɲininka u bɛ ka mun to ala ye u ɲininka u bɛ ka mun kɛ ala ye a kalan ni arabukan na la ilaha illallah muhammadu rasulullah wallahi billahi ayatollah de b'a f'i ye n'i bɛ kɔɲɔ k'i bɛ kuranɛ kalan i t'a si ko kuranɛ ko nin kɛ i t'a si ko kuranɛ ko nin don ala ka mamadu ni mɔgɔ min ka ɲininkali b'i bolo i b'a kɛ sɔɔni an bɛna bila i y'a faamu